Biye tarata ye desamuru kalo tile 7 sanba 2021 aw nisɔndiyalen bɛ kanubaga jamakulu bisimila bi sɔgɔmada in na foli ni tanuni ko bila ka taa di aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma maa o maa sɔgɔlen don Renouveau télé la ni sanga kɔnɔna la an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn ko Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigitɔ la filɛ aw ye. Renouveau matin ni ale Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ye o kɛnɛ bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma na nɛgɛ kanɲɛ 7 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 9 na o temps kɔnɔna la aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan Renouveau matin jamakulu bɛɛ lajɛlen fɛ k'a lase aw ma lase cogo ɲuman na min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban pewu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kanubaga bɛɛ lajɛlen bɛ fo ka kɛɲɛ ni bɛɛ ka wagati cogoya ye sabula maaw sɔgɔlen don an na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa maaw ka wagatiw cogoya tɛ kelen ye o la bɛɛ bɛ fo ka kɛɲɛ n'i ka wagati cogoya ye lamɛnbaga jamakulu an ka foli bɛ aw fɛnɛ ye radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma radio Ɲeleni ka bɔ Segu aw ni sɔgɔma radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuleni radio Danbe ka bɔ Bɔrɔn radio Fasokanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Alitakadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Franci maa minnu sɔgɔlen don an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ ni o ye Renouveau FM Renouveau télé page ye an ka foli bɛ aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i bisimila bi tarata Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ ka togodala mɔgɔw an ma ɲinɛ aw kɔ fɛn min bɛ tali kɛ an ka farankan radio caman bɛ yen nɔ radio 100 yirika o bɛ sɔgɔ anw na an tɛ se ka minnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ olu bɛ kunnafoniya cari Mali dugumisɛnnin kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye ni jɛmukan in kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen dama ka kan kunnafoniya ko ale nasira fɛ studio Bamidaw kɔnɔna la anw maa fila bɛ yan nɔ Idrissa Sidibe Janjo Masa ka fara ne yɛrɛ kan sisan anw bɛna don aw ka kunnafoniyaw kɔnɔna la Janjo i ni sɔgɔma Fanta i ni sɔgɔma walima n ka fɔ fulakɛ wɛrɛ tan di haalu pullo jogii ɗo ne'i durowo ne'i orowo jaaƴotoɗo jannginowo jaɓowo ko jama haali a famina mi famay a famay ami fo ani a fo aya laje sa parce que ama ɗo wire koyin ka nogo kosɓe nga manake cogo cogo amna laje amna jate ko Mali turtoti bo beli Mali kori kolo o tena bo ka parti d'hier o Mali yere ya mala kabani nyoni sajo sene o bayra ka fo kan fana baga marlaw lala am ka baga baloko so ngano ya ko sebe inshallah o bari kibara dumay afara to gom na bara sirafe o fana bala de bajitila na bajita me ala tanu kala fo ka barika daki fana fo ani kala jaba tani muso demseni ni makrofo Mali kono ana ko ka ananka mamso koronu ko nene bora munu be to dawla ko hakli to ala o ka fini bereberew ñini ne ko to ko lu ya fumala bumbu no ye kalaba ka tugu ko na ñina shitulu ko ka shitulu mu anu ka takurna kengo kana gere takurna na ko baw ni gere takurna na o do fana be ga sababu ye bi ko kacha donc mami do kala ka funene latke ko nyuma dam bella jele amina ya rabbi Janjo alaka o do umne soni ini kanu mo be ñogal la solo don kibaru ale kene kan o la bi tarata décembre kalo kli wolonvla Renouveau matin la selu bina bolimunu kan bakuruba olu flɛ shuro shukoro bayale ndoni imam Mamudi ko ale koni la seli do ke la seli muna chare la bololo sanfela la o ye an sɔgɔmada ina décryptage oui yalma ko Mamudi ko ye laseli jumaw ne kɛ laseli nunu bɛ tali kɛ mun ne kan Isa Kawa Sidibe ale o ko bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini a bɛ na o fɛsɛfɛsɛ aw ye aw kelen-kelenna ka se ka kunnafoniya ɲuman o sɔrɔ fɛn bɛ tali kɛ direction du commerce et de la concurrence o baarakɛlaw fɛn bɛ tali kɛ olu ka lafasakulu la u y'a yira k'a fɔ k'u kɔni bɛna taa baarabila kudayi la ni o bɛ grève illimité ko fɔ o la a bɛna wele bila u ka secrétaire général ma a ka se ka kunnafoniya di an ma o ko kan fɛn kɔni bɛ tali kɛ
an y'a ye k'a fɔ banbatiya wale min tara ka maliden dɔw sɛgɛrɛ Baɲangara marabolo ale kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn bɛ tali kɛ bolimafɛn min tun bɔtɔ la don Songo ka taga Baɲangara sugu la ni maa banbaci marifa jugutigiw kɔni ye dankari ninnu na minnu yɛrɛ n'u cogoya ma se ka dɔn fɛn bɛ tali kɛ Baɲangara sigidaladenw na olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna taga désobéissance civile la o la an kɔni bɛna wele kɛ ka bɔ Mopti marabolo yan fan fɛ ka se ka kunnafoniya ɲini fɛn bɛ tali kɛ Baɲangarakaw ye laseli min kɛ k'a fɔ k'u bɛna taga désobéissance civile la ni o y'a sɔrɔ la u y'a fɔ cogo min n'a bɔra a sira fɛ Musa Traoré anw ka lasigiden don ka bɔ Mopti o kunnafoniya bɛ ale bolo a bɛna o lase kanubaga jamakulu ma Idrissa Sidibe Janjo Masa ale bɛ yan nɔ dɔn kibaru kama ka fara kunnafoni di gafew ɲɛfura fɔlɔ kan o bɛɛ lajɛlen bɛ ale ka yamaruya kɔnɔna la Hawa Daɲogo ale bɛ kɛnɛya kunnafoni k'o lase aw ma Sori Ibrahim Diallo ale bɛ siraba kanaw la kabiri nɛgɛ kaɲɛ 5 a bɛ jateminɛw la sɔni an bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ taa ni ka segin bɛ togoya min na bi tarata sɔgɔma a bɛ na o kunnafoniyaw ka olu di aw ma Alexis Kalambiri ale fɛnɛ bɛ bisimila bi a ma sɔn fɛn min ma a bɛ tɛmɛ ni o laseli ye anw ka bi don fɔli duma o bɛ Seku Kuyate bolo ka fara wagati bolo dacogo ale fɛnɛ kan nin ye anw ka programme bakurubaw ye an bɛna minnu dayɛlɛ sisan ni wagati bolo dacogo ye Sankolo ale bɛ na jɛya Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka tawdenikaw fɛ yen ko nɔgɔ fitinin bɛ na da kaba la fo nɛnɛ fiɲɛ bɛ na ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a fiɲɛ fanga kɔni o tɛna na bonya kosɛbɛ an ka jamana kɔrɔnfɛ marabolo ka taa se camancɛ marabolo ma i n'a fɔ ladalako la ko olu ka bi yɔrɔjan filɛliw min b'a daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔgɔnko la ko gɛlɛya fitinin bɛ na don o yɔrɔjan filɛliw la ka sababuya kɛ gɔngɔn ci ye Mali fantɔw fɛ ko gɛlɛya fosi kɔni tɛna na don filɛliw la ka sababuya kɛ gɔngɔn ye o la bi tilegan fɛ température kumabaw olu boloda cogo filɛ Kayikaw tilegan in na aw ka funteni hakɛya o bɛ kɛ degré 37 ye Kulikoro ani Sikaso fo ka taa se Segu ma ni marabolo 3 kɔnɔna la tilegan fɛ olu kɔni ka tile fariya hakɛya bɛ t'i jɔ degré 36 la Moptikaw olu ta bɛ kɛ 35 ye Tombouctou olu ta bɛ jigin ka na 33 la Gawokaw ta bɛ kɛ degré 35 ye Kidal olu ta bɛ jigin ka na 32 la Menaka olu ta bɛ kɛ degré 34 ye Tawdenikaw ta bɛ jigin ka na degré 26 la Buguni marabolo kɔnɔna la ka taa se Kucalama, Kita, Nyoro ani Nara ni marabolo 4 kɔnɔna la tilegan in na ko olu ka tile bɔta fariya hakɛya bɛ t'i jɔ degré 36 la Douanzankaw olu ta bɛ jɔ 35 la San marabolo kɔnɔna na olu ta bɛ kɛ degré 37 ye Baɲangara olu ta bɛ jɔ 35 la Joilakaw olu ta bɛ kɛ degré 36 ye Bamako district kɔnɔna la Sankolo o bɛ na jɛya fo nɛnɛ fiɲɛ bɛ na ci nka fiɲɛ fanga tɛna bonya kosɛbɛ ko gɔngɔn bulonko na sira fɛ ko gɛlɛya fitinin dɔrɔn bɛ na don yɔrɔjan filɛli la wa yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila fo 10 bɔɲɔgɔnko la ka sababuya kɛ gɔngɔn ci dɔw ye tilegan in na tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ degré 36 ye Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 42 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni ale tɛmɛna ni sanga 4 ye wagati bolo dacogo in ye bi tarata sɔgɔma ka di aw ma a kun ye maliden kelen-kelenna ka se ka u tanu bila dɔ k'a daminɛ Kayi ka taa bila fo Tawdeni ko ala ka bi tarata tile hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka hɛrɛ kɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye ne bɛ kɛnɛ to Idrissa Sidibe Janjo Masa bolo tuma min na nɛgɛ kaɲɛ 7 o tɛmɛna ni sanga 26 ye ale bɛ tɛmɛ ni don kibaru ye ko kunnafoni tɛ dugu min na o ye dibi ma yɔrɔ ye Janjo Masa Fanta Tumuta i y'a fɔ cogo min na kunnafoni tɛ dugu min na hakili la o dugulamaw ye minnu bɛ dibi la kumana anw ka wulikajɔ ye walasa ka dibi ɲini k'a lafara ka yele k'o lanati ani ka faamuya fana k'o sinsin k'i fo ani ka laban ka foli belebele d'i ma wulikajɔ ni cɛsiri minnu n'o bi soli ka baara ninnu kofɔ o foli kelen an b'o fara ɲɔgɔn kan k'o di aw ma aw minnu ka can ka an lajɛ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan Renouveau Télé ani a jabaraniw o sanfɛ hakili la jiginna k'a fɔ
bɔlɔlɔ sanfɛ minnu fana b'an lamɛn radio kan aw minnu bɛ taamasiraw kan nin sanga in na k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 7 ye sanga 27 sɔrɔ Sikɔrɔlekaw fɛ yen nɔ Sere Musa ani Samu commune na Yanfoyila marabolo kɔnɔ Buguni region na an b'a fɔ k'aw bisimila kunnafoniw la kunbabaw filɛ nin ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Dr Umar Mariko ye a latigɛra a sira i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ kan 1 na surɔ o kɛra kɛcogo min na an da bi don o la Banjangara marabolo mɔɔw y'a yira k'a fɔ kabi kunungo olu tɛ jamana sariya labato tuguni u kama ko désobéissance civile mun kɛra kunungo tile kɔnɔna na an da bi don o la ka mara cɛma boli o kow fana sɛbɛkɔrɔ bɛɛ kan dan ye kosɛbɛ commune filanan kɛlen do ka wulikajɔ kɛ ko centre commercial bi to Bamakɔ commune filanan kɔnɔ o kɛra i k'a dɔn sifinw ka sigi dɔ ye o kumana ka fara kibaruya wɛrɛw kan n'u bɛna fara ɲɔgɔn kan ni ka perepere-latigɛ d'aw bɛɛ lajɛlen ma aw y'aw bisimila Renouveau Télé sanfɛ. I n'a fɔ y'an fɔ ye cogo min na 7 sanga 28 sɔrɔ ɲakurazana min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ kɔlɔnjɛba marabolo kɔnɔna na kunnafoniyaw an bɛ a daminɛ ni Dr Umar Mariko ye ale min ye politikima ye Sadi Maɲɛma don kunungo ntɛnɛ a welela ne ka taa Bamakɔ i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen na yɔrɔ min n'a bɛ ka ko fɔ olu ye ka wele sira a ma bilasirali kan k'a fɔ wele ka yɛrɛ bɔra yamaruya bɔra maa min yɔrɔ o ye commune 4 procureur ye waati min na Umar Mariko ale sira ye na yirala k'a fɔ jalaki ɲɛsin bɛ a ma k'a fɔ a kɛlen don ne ka i k'a dɔn nɛnni jugu ta ka ɲɛsin jamana premier ministre ma n'a bɛ Dr Shogel Kokala Mayiga ne ka o kofɔ o min kɛra sababu ye ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ i k'a dɔn ka taa nin ko in kun kan min ye Dr Umar Mariko ye a lamɛnnen ko a latigɛra k'a fɔ a ka si k'a dɔn k'a fɔ ka 1 na surɔ min ye a n'a a tɔɲɔgɔn wɛrɛ n'o ye Bubakar Kamara ye o yɛrɛ ye radio Kayira baarakɛla ye ale fana ka se Buba Fane ma o kumana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jalakilen don jalaki bolongɛ ɲɛsin bɛ u ma an bɛ waati min na ko sisan ko siga kɛnba a la k'a fɔ olu de ye kumana nɛnni jugu ta ka ɲɛsin Mali gouvernement ɲɛma n'a bɛ Dr Shogel Kokala Mayiga ne ka o ko fɔ nka waati min na i k'a dɔn Umar Mariko a lamɛnna min ye a ka lafasaba min bɛ yen o kumana ale kɔni ye dantigɛ dɔw kɛ ani Umar Mariko yɛrɛ o kumana a kanubaa dɔ anw ka kunnafoni ɲininaw tun bɛ nin kɛnɛ ka an ka ɲamadaw ka kibaruya salolenw fɛ. Donc plainte bɔra procureur commune 4 de yɔrɔ la donc ale ko naani kɛra mɔgɔ min nana o ye premier ministre ye o ni naani man kan donc enquête kun y'o de ye quoi mɔgɔ caman kan ka lamɛn mais an ye Fane sɔrɔ ye déjà hakili o sira ye de Camara de radio Kayira o na anw taara Umar lamɛnna mais gendarme ninnu kɔni bonya ni karama o y'o lase an ma u ma ka dɔgɔyalima ma se Umar ma u ka mafiyalima se a ma fana quoi donc o ko a tɛ se ka bila ko puisque enquête bɛ en cours donc u ka jate la ko wɛrɛ b'a kɔrɔ mun tɛ premier ministre nanini dama ye quoi Umar y'a ka nɛni interprété a y'o fɔ ale fɛ nɛni tɛ donc voilà ne kɔni ka hakilina la bon hali n'a kun kɛra nɛli ye an bɛ dingɛ mun kɔnɔ Mali bɛ dingɛ mun kɔnɔ bi premier ministre kan ka cogoya wɛrɛ ɲini ani Umar ka se ka kuma bon 72 heures de don kɔni ale taara bi 72 heures de don tile saba bon an ko u ka sigi a ma quoi n'u mago b'a la bon ko k'u b'a ɲɛfɔ procureur ye n'o sɔnna u b'an wele bon peut-être a tɛna si ye mais ne kɔni bɛ appel mun lancer procureur yɛrɛ ni Shogel yɛrɛ ma u ka sabali. Ayo hakila ni tun ye maître Mariam Jawara ye ale min ye i k'a dɔn min bi Dr Umar Mariko o kɔkɔrɔma do baaraw la an bɛ kuma min na i ko sisan kunnafoni ko nasiraw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Banjangarakaw olu fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ force vive n'o ye société civile ye olu kɔni ye ntɛnɛndo lasɔrɔ k'a fɔ olu na Bangari yɛrɛ boloda ka ɲɛsin jamana sariyaw bɛɛ lajɛlen ma u ko ma ko désobéissance civile o kumana o min bɛ tali kɛ lakanabaliya min bɛ olu ka marabolo kɔnɔna na o kɔni kɛra sababu ye ni ka u yɛrɛ bila nin baara in kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ Banjangara
marabolo ma ɲɛmaya kalifan bɛ gouverneur min na bi ale ye wulikajɔ caman kɛ ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ min bɛ tali kɛ laadala ɲɛmaw ni politikima ɲɛma minnu bɛ yen o si ma kɛ sababu ye ni ka i k'a dɔn société civile n'o ye baɲangara kuluw ka fara ɲɔgɔn kan kuluw ye u ka nin ka wuli ka i k'a dɔn jamana sariya kumana ka banko o lakodɔn min kɛra sababu yɛrɛ ye u ka jamana cakɛda minnu bɛ baɲangara k'olu datugu ani k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ magoɲɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'o k'u bɛɛ lajɛlen datugu ko nin wale in ma bila dɔwɛrɛ la kalo tile 3 n'a décembre kalo kofɔ san 2021 bi k'a dɔn min ye fariya wale kɛba minnu kɛra sababu ye ka maa sigiyɔrɔma 30 olu bɛɛ bɔnɛ u ni na Songo ani baɲangara u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ ni ma ko fɔlen nin tun kun bɛ baɲangara sugu yɛrɛ ale ka Musa Taraweleyanw ka lasigiden Moptikaw fɛ yen nɔ kunungo nin wale in kɛra kɛcogo min na a bɛ an la kunnafoni a ko kan. Le mot d'ordre a été suivi à la lettre. La ligne kɛra cogoya min na bɛɛ lajɛlen ye a bɔ a sira fɛ i n'a fɔ a kun fɔra cogoya min na bɛɛ lajɛlen jamana ka foroba cakɛdaw ale ni kɛnɛrɛye kulu bɛɛ lajɛlen bɛɛ y'i wasa don nin désobéissance civile na ka fara faso fini donnaw kan olu minnu sɔnna u fanga fara baɲangarakaw ta kan ka bɛn ni désobéissance civile nin ye an k'a dɔn k'a fɔ jama fanba ka haminata o de kan ka ta ba la wa o de kan ka kɛ baarakɛminɛ ye o sariya minnu bɛ jamana kɔnɔ a ka dɔn olu taara jamana kɔnɔdenw de fɛ wa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kɛ sababu ye fana o sariya minnu bɛ yen nɔ wa ka se k'olu bali bajangarakaw ye danaya da an kan an wulila ka munumunu bajangara ka seereya kan k'a fɔ désobéissance civile min filɛ nin ye a bɛ ka kɛ a kɛcogo la wa an ka kɔlɔsili bolila kan k'a fɔ a bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka a lawaleya wa ni ala sɔnna a ma sigidalamɔgɔw olu latigɛli don a kan k'a fɔ u bɛna ka na waleyaw boloda waleya minnu b'a to waleya minnu bɛna kɛ sababu ye makasɛliw ka to sen na fo wasa ka sɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo maaw ma sɔnna ka ŋaniyaw kɛ kelen ye ka se ka nin désobéissance civile nin ka se k'a lawaleya a lawaleyala bajanŋara fan bɛɛ lajɛlen fɛ o kosɔn an bɛ foli kɛ bajanŋaraka bɛɛ lajɛlen ye nin wagati ninnu na an bɛ ala tɛmɛ ka tila ka kisi ɲini ka bɔ a yɔrɔ la. Nous souhaitons, nous demandons, nous implorons le grand Seigneur que Allah subhanahu wa ta'ala. Hakila ni tun ye bajangarakaw olu fɛ yen nɔ ka bɛn ntɛnɛn ma i n'a fɔ kun ye a lafɔ cogo min na. An ka jamana gouvernement ɲɛma n'a bɛ Dr Shogel Kukala Mayiga ale kofɔ ale kɔni ye kɛnɛ dɔ ma ɲɛmaya ni k'o minɛ kunungo sigi min ni nin y'a ta ko 22 ye i k'a dɔn ko ma ko assemblée générale min ni o bɛ chambre consulaire régionale la n'o ye IUMA jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu olu to a la i k'a dɔn k'a fɔ sugubulo tile 3 bɛna kɛ hakili falen-falenw na nin ko in kun kan min ye i k'a dɔn a maaw ye n'o ye maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan boli bɛ jatu bɛ bila fɛn minnu kɔnɔna na o ye IUMA jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a dɔn sanni feere bɛ bila danga min na ani fɛɛrɛ kura minnu n'olu bɛ se ka lasɔrɔ nin ko ninnu kɔnɔna na Bakari M Sidibe Renouveau Télé tɔgɔ la ale tun bɛ an ka ɲɛmada ka kibaruya lasɔrɔliw fɛ. Nin sugu in yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a tɔnɔ bɔbaa bi t'i jɔ maa miliyari 1 bɔ ɲɔgɔn ko la minnu bɛ Union Africaine jamana 54 kɔnɔna na u ka hakilifalen bi kɛ sababu ye tɔn ye baara mun kɛ san tɛmɛnen ani a bɛ fɛ ka baara mun kɛ san natɔ u bɛn'o de ɲɛ yira ilu bɛɛ la ilu ninnu ye mɔgɔ 54 jamana kelen o kelen maa 7 secteur bɛɛ représentélen don i n'a fɔ commerce industrie banque ani transport ani agriculture bref jamana o jamana mɔgɔ 7 de bɛ yen nɔ olu de faralen ɲɔgɔn kan u bɛna bi ɲɔgɔn ye kɛ nka an bɛ min fana fɔ IMOA mɔgɔw ɲɛna c'est k'u k'a bila u kunna que IMOA yɛrɛ de tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn la an ka jamana ninnu tɛ bɔ ɲɔgɔn na n'an ma sɛnɛ in de don ba la ka sɛnɛ kɛ ka ɲa k'a bayɛlɛma ka ɲa k'a jago ka ɲa parce que diɲɛ tɔw mako bɛ produit minnu na f'an ka se k'o produit bayɛlɛma de k'o feere u ma fara an ka bɔ ko adamadenw bɛna an ka matière première bayɛlɛmabali ta ka taa n'a ye nafa foyi t'o la donc an ka jamanaw k'a lajɛ wari min bɛ don sɛnɛ la u k'a jateminɛ est-ce que a bɛ don a la ka ɲa est-ce que sɛnɛkɛlaw répertorier no kanya ese dɛmɛ kelen no pour que sɛnɛkɛlaw ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ye u ka sɛnɛ la parce que n'i y'a jateminɛ an ka jamana 8 kɔnɔ n'i ye 100 sara la sɛnɛkɛla ye 80 maa min bɛ balo sɛnɛ la donc tant que wari ma lase o population in ma an tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na. Tile 3 kɔnɔna na u ka hakilifalen bi to sen na a laɲini ye fɛn fɛn de bɛ se ka kɛ yaasa jɛkulu in bɛ se ka yiriwa fo ka taa se secteur privé olu sen donni ma UEMOA ka baara bɛɛ lajɛlen na. Sɛnɛkɛlaw ni jagokɛlaw olu ka sigi de ye nin ye u bɛ tile 3 de kɛ a baara o la
Kunafoniko na siraw la mara cɛma bɔli kungango kibariya la sibiri tɛmɛnen n'a bɛ desanburu kalo tile 4 kofɔ san 2021 min bɛ tali kɛ barodlasigi la o kɔni kɛra sifinaka minnu bɛ Bamakɔ yɛrɛmarakafo filanan kɔnɔ n'a bɛ commune de kofɔ u ka sigi a bolilafɛn min kan o ye k'a fɔ kibaruya ni kunnafoniya minnu ni u ye o lasɔrɔ k'a fɔ min ye centre commercial min bɛ Bamakɔ o kumana ko o kɔni bɛna bila o kumana commune sabanan ka marabolo kɔnɔ na ni u bɛ yɛrɛmarakafo sabanan kofɔ commune 3 o kɔni kibaruyaw ni o kunnafoniyaw olu bɛɛ lajɛlen mɛnnen kɔ min bɛ tali kɛ sifin minnu ni olu bɛ Bamakɔ commune 2 kɔnɔna na olu ye ni barodasigi ni ka a kɛ k'u ka bangari kɔni ka o yira ka laban ka wele bila min ye mara maa ɲɛmaw olu ma k'a fɔ min ye nin wale min ni a ŋaniya talen filɛ nin ye o kumana wale bɛnda tɛ u ye wele fana ni ka o bila commune 2 yɛrɛ a kintigiw ma a n'a muso n'a denmisɛnw ka se ka wuli k'u fara ɲɔgɔn kan walasa nin ko ka lajɛya cogo min na centre commercial bɛ se ka to commune 2 kɔnɔna na cogo min na Lolomadi Bate tun bɛ Renouveau Télé tɔgɔ la an ka ɲamada ka kibaruya salalonw fɛ. Ka kɛ ni sira tigɛli ye novembre kalo tile 29 san 2021 sira minnu bɛ taa suguba kɔnɔna na commune de sifilakaw o bɔra ko kura ye k'u ka nisɔngoya yira mun bɛ tali kɛ suguba dili ye commune 3 mɔgɔw ma mun bɛ an ka dancɛbɔ kura kɔnɔna na ka kɛ ni ɲɔgɔn jalajɛ ye u y'a ɲini k'a fɔ ko suguba kɔnɔna k'o ye commune de ta ye wa ni sifilakaw u y'a yira k'a fɔ ko ni zɛn kɔni k'olu bɛna kɛlɛ kɛ f'olu ka ɲini fɛn ka kɛ sɔrɔfɛn ye. An ye sifinakaw ye an y'a yira k'a fɔ ko ma bɛn an ma bi a ma bɛn an ma sini bin kɛra anw kan anw faso de ye an daminɛ de centre commercial ye anw ka maa fɔlɔ minnu sigira commune kɔnɔna la o sigira centre commercial de kɔnɔna la o sen jɛlen don o bolo jɛlen don o prévu bɛɛ bɛ yen a bɛ se ka ɲini k'a ye ni autorités mago b'a la donc anw fana ye activité dɔw boloda commune kɔnɔna la k'an ka dusumakasi yira k'a yira k'a fɔ ko décision min bɛ ministre bolo n'a bɛ fɛ ka passer ka taa CNT la u b'a voter k'a kɛ loi ye a kana kɛ. Ka kɛɲɛ ni ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation a ka nin hakili falen ye dugutigiw ani musolakaw olu ko k'olu ka dɛmɛ bɛ sifilakaw ye nin ko in na. Ni centre commercial a bɛ supprimer définitivement o bɛ se ka kɛ manɛ kura bɛ segin a ka manɛ kuraya la bozora bɛ segin a ka bozora la ɲaarela fɛnɛ bɛ a cogoya kelen na ten tɔ Darsalam bɛ to a ka Darsalamiya la an tilalen de don centre commercial bɛ ko bɛɛ dabila pewu a tɔgɔ yɛrɛ tɛ fɔ bilen ɔ n'u ko fɛnɛ k'o tɛ kɛ awa a bɛ tila dɛ anw ta ye min ye an b'o kɛ centre commercial est olu ta ye min ye o bɛ kɛ centre commercial ouest ye. Ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ale ni commune de dugutigiw kan ka ɲɔgɔn ye sini talata don décembre kalo tile 7 san 2021 walasa u ka se ka kuma suguba kunga. Mara tama bɔli kungango kibaruya an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ ala ka bɛɛ lajɛlen sɔn hakilila ɲuman la baw o kumana min ye mara cɛmabɔli kɔrɔfɔ ye kɔrɔfɔw la gbɛlɛma dɔ don k'an jigi b'a la k'a fɔ minisiri ka wulikajɔ bi kɛ sababu ye fura bi sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na sango ka bɛn ni waati kofɔlen nɔ an bi kunnafoniya tako filanan kuncɛ ni dɔgɔfirikaw n k'a fɔ tako fɔlɔ kuncɛ ni dɔgɔfirikaw fɛ yen nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔfiri i k'a dɔn min ye kari tɛmɛnen ye maa 4 olu bɔnɛna u ni na fariya wale kɛbaa dɔw olu fɛ kumana kuma min ni maa 4 ninnu bɛ u ka maloforow yɛrɛ la u k'a dɔn u b'u ka suma labaaraw olu la min ye nin fariya wale kɛbaa ninnu ye olu kɔni k'a dɔn u ye bingani ta ka u lasɛgɛrɛ sabu u sera u ma waati min na ya kibaruya di k'a fɔ ko u kɔni filɛ nin ye ni ka marifa ci ni ma kofɔlen ninnu na a maa 4 bɛɛ lajɛlen k'olu kɔni bɔnɛ u ni na o yɛrɛ k'a fɔ min ye lakanabaliya ye an bɛ kuma min ko sisan ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ sango kɛrɛnkɛrɛnnenya dɔgɔfirikaw fɛ yen nɔ hali bi lakanabaliya kɔni ɲɔ ɲɛlen bɛ nin sigida in kɔnɔna na Zainabu Ciro ale ye ɲinini kɛ nin ko ninnu kan k'a ka mankuto ne ka ɲamada o fɛ.
Banbagaciw ye tiɲɛni kɛ kokura dɔgɔfiri dugu kɔnɔna na. Kunu sɔgɔmada yan fan fɛ banbagaci kulu dɔw balila cikɛlaw la u ka forow kɔnɔna na min yɛrɛ la u ye muguciw boloda ni o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 4 bɔnɛ ani na ani ka maa caman bana. U tilala ka tasuma don maloforow la min ni o yɛrɛ kɛra dusumakasaba ye nin yɔrɔ kofɔlen na. A bi kalo sababɔ bi don o don foro dɔw olu bi jeni. Bi ye sigibaa dɔw ka fɔ la Segu cercle 7 la i b'a sɔrɔ 5 olu kɛlen no daga yɔrɔ ye Iyadagali ale ni Amadu Kunfa ka mɔgɔw bolo. O yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na kalansow olu bi datugu jagoya la kuma ni kuma. Wa sariya gɛlɛnw olu sigilen no yen sigibaaw kan. U ni jamana ti baara foyi kɛ ɲɔgɔn fɛ. Musow ti bɔ dugu kɔnɔ n'a sɔrɔ cɛ dalen ti u kan walima ni ijabu tɛ u kan na. Dozow olu tɛ maramafɛn ta wa ɲɛnɛjɛw ti boloda yen yɔrɔ ninnu na. Maa o maa ni i ma sɔn u ka ni sariya ninnu ma i be ɲangi. Minnu b'a laɲini ka baaraɲɔgɔnyaw tɛmɛ u ni finitigilakaw cɛ walima donzow u bɛ olu faga. Ayiwa an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ ala ka a ko ɲɛ nɔgɔya nɛgɛ ɲɛ 7 ye sanga 42 sɔrɔ 6 san marabolo kɔnɔna na san région kɔnɔ o heure kelen bɛ Charokaw ani k'a dɔn k'a fɔ min bɛ Sɔkɛkaw olu fɛ yen nɔ Fanta Tomota nin bɛɛ bɛ Segu marabolo ko fɔ o kuma an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ ala ka basigi k'o lanati faso Maliba kɔnɔ kunnafoni ta ko fɔlɔ o ye nin ye. Janjo masa k'i fo i ka timinanja la an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye halisa an b'a lajɛ ni fulakɛ wɛrɛ Sori Ibrahim Diallo n'a ka labɛnw sabatira a bɛ siraba kanaw la a bɛ jateminɛw la an ka nɛgɛ karafetigi Fuseni Dawu i b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira an ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ.